balima bamanankan mɛnnaw aw ni ɲankuma. An balimaw an maa b'a la k'a fɔ a sɔgɔlen don Balbi Bugu Media la. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn dantɛ foli min na. Nin ye Balbi Bugu Media, nin ye a dɔnnibagaw dɛbɛ fɛnsɛtɔla ye ka kɛɲɛ ni bi ye. Bi min ni a bɛnna Soso kalo tile 4 ma san 2025. I k'a dɔn k'a fɔ aw bisimila a ka ɲamadaliw la ka ɲɛsin Balbi Media ale ka dɔnnibagaw ma. An balimaw, kibaruya yɛrɛ gale an b'a daminɛ k'a fɔ min ye sigida 4nan, i k'a dɔn k'a fɔ kiiri min tun bɛ yen nɔ ni a bɛ bɛnkanni wale dɔ kofɔ, ni muso dɔ y'a jira k'a fɔ ko bɛnkanni taara ka ɲɛsin ale ma, ale kiiri jaabiw olu kɔni bɔra ka bi tali ni o ye Mayigalakaw furumuso Asata Jakite. Kun bɛ ale ni kunnafonidila dɔw olu ni ɲɔgɔn cɛla la ani ka taa se min ye activité kelen ma. I k'a dɔn k'a fɔ a jaabi o kɔni bɔra ka bin bɛnɛ min bɛna Soso kalo ale tile 4 ma. Sigida 4nan ale k'a dɔn k'a fɔ sigida 4nan na kiiri tun bɛ yen nɔ, nka kiiri tigɛra yɔrɔ min na o ye cybercriminalité de ye min bɛ bɔlɔlɔsira ale kibaruyaw fɔ. I k'a dɔn k'a fɔ musolaka in a kun bɛ ale ni kunnafonidila dɔ ni ɲɔgɔn cɛla la. Kunnafonidila min n'a tɔgɔ ko Yusu Tarawele. Yusu Tarawele ale kɔni kana bilala k'a yira k'a fɔ ko ale nɔ foyi tɛ ko in na, wa a tɛna na kaso kɛ, wa i k'a dɔn k'a fɔ a tɛna na alamani sara. Ale kɔni kana bilala wa ale jabajɛra, ale kɔni taara so. Nka i k'a dɔn k'a fɔ jaki taara ka ɲɛsin maa dɔw fɛnɛ ma, o dɔ ye Mamadu Sidibe, ni dɔw k'a ma ko Gandi Malien, ale ye activiste ye, ani ka taa fara Isaka Tamura kan, ale ye journaliste ye, ka taa se Kasimu Tarawele ma, o fana ye journaliste ye. Olu kɔni jalakira kiiri in na k'a yira k'a fɔ k'olu nɔ b'a la, k'i k'a dɔn k'a fɔ ko ka jiginna n'o ye diffamation ye, k'u y'o ta ni ka ɲɛsin musolaka in ma. O tuma na olu ɲagira kalo 6 kaso. I k'a dɔn k'a fɔ o bɛna ka na o kɛ, nka kalo 6 kaso in a juru donn'u la, ka tila k'a fɔ u ka alamandi sara, alamandi min ni o ye 30.000 ye. Ni maa kofɔlen ni maa 3 in olu bɛna ka na o sara. Wa a ɲininaw fɛ, i k'a dɔn k'a fɔ tribunal ka nin jaabi min n'a bɔra nin ye, k'u bɛɛ lajɛlen k'a bila u ka bɔlɔlɔsiraw olu kɔni sanfɛla la. N'u m'a bila ni waati tɛmɛna, ɲagili wɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ o fana ta ka ɲɛsin u ma, min ni o bɛ taa 100,000 bɔɲɔngo la. Nin de kɛra i k'a dɔn k'a fɔ musolaka min ni a ka koɲɛ kun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ communiqué ale tribunal la, a jaabiw olu ye bi. I k'a dɔn k'a fɔ hali bi an bɛ taa ni kibaruyaw ye, don kibaruyaw ye nin waati ninnu na. Hali bi an bɛ taa ni kibaruyaw olu ye. Hali bi kibaruyaw olu nasira kan a bɛ siɲɛ caman bɔ. I k'a dɔn k'a fɔ min ye minisiri kɔrɔ ni o ye Musa Mara ye. Musa Mara ale kɔni ale ɲininkara bɔgɔ jeni tigilamɔgɔw fɛ ka caya, a ma ɲɛ min kɔ. Juma tɛmɛnen i k'a dɔn k'a fɔ Musa Mara ale kɔni bɛna na ni ka bila bɛrɛ la n'o ye kaso ye. Kɛra i k'a dɔn k'a fɔ min ye kiiri min ni ale bɛ cybercriminalité ni ale b'o kofɔ, a kɛra o maaw fɛ. Ka sababuya kɛ jaki min daminɛ ka ɲɛsin Musa Mara ma, o de ye k'a fɔ ko Musa Mara ko k'a dɔn k'a fɔ a ye dankari kɛ jamana na, wa min ye a bɛ ka Ngwara ta ni ka o da i k'a dɔn k'a fɔ jamana marabaaw la, wa a bɛ ka k'i sina kɛ i sina k'o kɛ jamana marabaaw olu ye, wa a bɛ ka maaw muruti ni ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana kan. O tuma na nin jaki ninnu olu ye ta mɛ ka ɲɛsin premier ministre kɔrɔ Musa Mara ma. Nin waati in na kiiritigilamaw olu y'a minɛ k'a bila u bolokɔrɔ n'o ye kaso ye. I k'a dɔn k'a fɔ Musa Mara a bɛ ye nin waati in na. Hali bi dɔnnibagaw olu nasira kan. Mali cɛfini tabaw o kalo olu kɔni wulila k'u jɔ ni ka Bamajo olu ka bɛnkanni wale dɔ ni ka u ka yɛlɛjɛgɛ ni ka kunbɛ ni bere ye. Bamajo ye bɛnkanni wale ta ka ɲɛsin Mali cɛfini tabaw olu ka dagayɔrɔ dɔ ma, ni o bɛ Wabariyakaw olu fɛ yen nɔ. Wabariyakaw fɛ yen nɔ Gawo marabolo la, ani Duwazankaw olu fɛ yen nɔ. Mali cɛfini tabaw olu wulila k'u jɔ kosɛbɛ. I k'a dɔn k'a fɔ ni ka ninnu ka bɛnkanni wale ni ka dagoyaw la.
Bataki ale bɔra Cɛfini Kabaw olu ka kunnafoni di u ka ɲɛmaa ale yɔrɔ min ni a bɔra ka kɛ kununko kari tɛmɛnen. Hali bi kibaruyaw olu nasira kan Mali ale ni Japon olu ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma o hukumu kɔnɔna na min ye k'a dɔn k'a fɔ minisiri ɲɛma ni o ye General Abdoulaye Maiga ye ale ye sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ni ka taa Japonkaw olu fɛ yen nɔ Mali ale ni Japon u ka tɛgɛdi ɲɔgɔnmaw baara ɲɔgɔnya o bɛ se ka kɔrɔ don cogoya min na o kuma na o bannen kɔfɛ bamananw b'a fɔ ten ko jiranna bɔla ale de nɔrɔlen den ale b'o bɔ a sen fɛ minisiri ɲɛma ale taara k'a dɔn k'a fɔ min ye Tokiyekaw fɛ yen nɔ kununko kari Mali den minnu bɛ yen nɔ n'olu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Japonkaw fɛ yen nɔ ni ka taa i ɲɛ don olu kan ani olu ka kuma Mali kura yɛrɛ taasira i k'a dɔn k'a fɔ o ɲɛfɔ olu ye u bɛ se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ a la cogoya min na ka tila k'a ɲini u fɛ u k'u se ani damajira bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa i k'a dɔn k'a fɔ Mali ale ni k'a dɔn k'a fɔ Japon u ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma a bɛ se ka kɔrɔ don cogoya min na sanko sifinnakaw olu bɛ se k'u sen don a la ni jamana fila in i k'a dɔn k'a fɔ min ye ɲɛtakun a bɛ se ka sɔrɔ u ka jɛɲɔgɔnya la cogoya min na premier minisiri i k'a dɔn k'a fɔ a sɛbɛkɔrɔ kunbɛ la kosɛbɛ Mali denw fɛ Japon jamana kan. Hali bi kibaruyaw olu nasira ka sa a bi waati caman bɔ a bi san caman bɔ min ye Médecins Sans Frontières olu kɔni bɛ ka dɛmɛ ta i y'a ma faamuya b'a la ne ka ɲɛsin Gawo ani Ɲafunge maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la jamana ale kɔgɔduguya b'a fɛ ka sababu kɛ kɛlɛ ye n'u b'a fɔ o ma ko déplacés o bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma a bɛ se maa 600 bɔɲɔgɔnko ma nka nin maa kofɔlen ne ye Médecins Sans Frontières maaw ye u y'u ka daw kɔni tugu ka sababuya kɛ u yɛrɛ y'a jateminɛ k'a fɔ olu nana maa minnu dɛmɛni kama n'o ye déplacés ye k'a caman jɛgɛra ni ka taa u yɛrɛ sigiyɔrɔw la n'o dɔ ye Talata ye ani ka taa se i k'a dɔn Talata ye ni k'a dɔn k'a fɔ n'u bɛ Asanko marabolo la a maa caman jɛgɛra ni ka taa u sigiyɔrɔw la o kama nin maa kofɔlen ninnu u fana ye u ka daw tugu o yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Hali bi kibaruyaw olu nasira la an bɛ taa Senegalikaw olu fɛ yen nɔ Senegali jamana kan min ye k'a dɔn k'a fɔ danjɛko mankan n'o ye dugukoloko mankan ye o kɔni wulila Senegalika denw olu ni Gambikaw denw olu ni ɲɔgɔn cɛla la i k'a dɔn k'a fɔ min ye Senegali yɔrɔ min wele ko Kanuma i k'a dɔn k'a fɔ ani Jatali o ye Gami ye Gami dugu ani Senegali dancɛ ni ɲɔgɔn cɛla la mankan kɔni wulilen bɛ ni jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛla la yɔrɔ kofɔlen nɔfɛ mankan sɔrɔla min nɔfɛ min ye Senegalikaw ka eaux et foret dɔ ani Gambikaw ka dɔgɔtigɛla dɔ mankan kɔni sɔrɔla olu de nɔfɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na an bɛ dugawu kɛ Ala ka seliji bɔn a ko kan bamananw b'a fɔ ten ko koko ni zurunin o ka ɲi maa ni i sigiɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ kumakan kunkurunin kan. Hali bi i k'a dɔn k'a fɔ kibaruyaw olu nasira kan Senegalikaw olu fɛ yen nɔ an bɛ to Senegali jamana kan olu ka cakɛda min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen don maa minnu b'u wɔlɔ ni ka tɛmɛ Senegali fɛ k'a fɔ ko u bɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ tunkaramangɛya la i k'a dɔn olu ka baarada min ɲɛsinnen don o kɛlɛli kama o kɔni kɛra sababu ye ka maa 200 ani maa 44 ni ka tɛgɛ kɛ olu la o kɛra Senegali ale danganda la i k'a dɔn k'a fɔ a jatera k'a fɔ ko malikaden n'o ye maliyɛn maa 9 k'o bɛ nin maa kofɔlen ninnu na waleya yɛrɛ kɛra juillet kalo tile 27 karidonya dɔ fɛ ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 3 ma sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 3 n'o ye 3 heures du matin a kɛra ka bɛn o ma nin maa kofɔlen ninnu Senegali ni Gambie dancɛ la n'o ye Karanga Gambiyaba fɛ waleya ninnu kɛra yen maa ninnu n'o ye tunkaramangɛ ninnu ye o tun b'a fɛ k'u wɔlɔ ni ka taa Kɔgɔji fɛ Espagne jamana kan nka tɛgɛ kɛra u la ni k'u ka yɛlɛjɛgɛ ni ka ale kunbɛn ni bere ye. N'an bɔra yen an bɛ taa Sinikaw fɛ yen nɔ Sine ale ni Irisi olu kɔni y'u bolo di ɲɔgɔn ma kununko kari ni ka kɛlɛdege baara dɔw kɛ Kɔgɔji kɔni sanfɛla la min ye Japon yan fanfɛla fɛ k'a jɔ k'a fɔ nin maa kofɔlen ninnu n'o ye nin jamana setigiba fila in ye
olu ka nin tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i k'a dɔn k'a fɔ ni ka kɛlɛdege baaraw ni k'olu kɔni kɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ni jamana fila o bɛ k'u ka jɛɲɔgɔnya ni k'a kɔrɔ don ni k'u ka teriya ni k'a kɔrɔ don kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sinsin ni ka bɔ Etats-Unis ale ka i k'a dɔn k'a fɔ ale ka bɛnkanni wale kɛlen ale ka jagosa fanga k'ale k'a fɔ k'ale bɛ maaw jɔnziri ni ka bɔ o juguya kɔni ma a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin o kɔni ma hali bi kibaruyaw olu nasira kɔni kan min ye kɛnɛya ko ale hukumu kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ min ye farafinna ale woroduguyan fanfɛla fɛ i k'a dɔn diɲɛ seleke naani ale ka kulomagɛntɔn min bɛ yen nɔ ni a bɛ UNICEF ko fɔ ale kɔni ye jateminɛw kɛ k'a yira k'a fɔ ko farafinna ale woroduguyan fanfɛla fɛ k'a bɛ se maa 80,000 ma denmisɛnninw na ko minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu bɛna gɛlɛya kɔni sɔrɔ ka ɲɛsin kololabana ma n'o ye kunfilanintu kɔni ye a bɛ se i k'a dɔn k'a fɔ jamana 12 bɔɲɔgɔnko ma minnu kɔni bɛ farafin danga la ka ɲɛsin kunfilanintu ma bawo sanji kɔni bɛ ka walakata kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na wa denmisɛnninw kɔni bɛ farafin danga la kosɛbɛ minnu bɛ se ka kunfilanintu sɔrɔ n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa ni kibaruyaw ye hali bi kibaruyaw nasira la farikolo ɲɛnajɛ ale hukumu kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na min ye diɲɛ seleke naani ale ka ɲɔgɔn kunbɛba n'u k'a ma ko coupe du monde mun kan ka kɛ san 2026 o tirage baaraw olu kɔni kan ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ seleke naani ndolanci koɲɛ ɲɛnabɔba n'o ye FIFA fɛ k'a dɔn u y'a jɔ a da k'a fɔ ko a bɛna kɛ desanburu kalo nata in na 2025 fɔ a tirage bɛna kɛ a bɛna kɛ Las Vegas ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ Etats-Unis jamana ye nin kɔni ye nin y'a siɲɛ gale ye i k'a dɔn k'a fɔ jamana caman olu ka se ka jɛ yama faamuya b'a la ne ka coupe du monde k'a labɛn nin cogoya in na bawo a bɛna kɛ Etats-Unis ani k'a dɔn k'a fɔ Canada ani Mexique i k'a dɔn k'a fɔ jamana 48 olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ coupe du monde na i n'a fɔ a laɲinina cogoya min na limanaw hali bi farikolo ɲɛnajɛ ale hukumu kɔnɔna na an ka musolakaw Mali musolakaw min ye bololandola ale hukumu kɔnɔna ye i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni ye jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ min ni a bɔra ka kɛ Koniwarikaw fɛ yen nɔ san 2025 hali n'a y'a sɔrɔ u yɛrɛ kɔni u ma se ka jɔnjɔ sɔrɔ nka u y'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ u jɔyɔrɔ u ye ngolo fa u sen o ye kɔ duuru kosɛbɛ ka d'a kan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ dugukolo a tun bɛ musolaka ninnu na u y'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ maa kɔni bɛ dɛsɛ i y'a ma faamuya b'a la ni ka fanga kɔni tɔ t'u la nka u y'u se bɛɛ lajɛlen kɛ u selen kɔ min ye finali yɛrɛ la sa n'o ye nɛgɛba ta yɔrɔ ye n'o kɛra kununko karidon i k'a dɔn k'a fɔ Nizeriya ale kɔni ye se sɔrɔ an ka musolakaw fɛ Nizeriya ta kɛra 78 an ka musolakaw ta kɛra 64 ye nka u k'a dɔn k'a fɔ hali n'an kɛra jɔyɔrɔ 2nan tigi ye o kɔni bɛ kɛ sababu ye k'an qualifié i k'a dɔn k'a fɔ coupe du monde min bɛna kɛ san 2026 ani san 2027 n'o ye Afro basket ye minnu kan ka kɛ diɲɛ ale tɔgɔ la o tuma na an qualifiera ni ka taa olu bɛɛ lajɛlen la k'a sababuya kɛ an ka jɔyɔrɔ 2nan in tigi ye o tuma na an ka maa kofɔlen ninnu n'u y'u se n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ o tuma na bi yɛrɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 n'o tɛmɛna ni sanga 30 ye o kan ka na ka bɔ k'a dɔn k'a fɔ Koniwarikaw olu fɛ yen nɔ k'a ɲininen don maaw fɛ n'o ye malidenw ye k'a dɔn k'a fɔ u ka taa ni musoba ninnu u ye Mali yɛrɛ kun kɔrɔtali min kɛ u ka t'u kunbɛn k'a dɔn k'a fɔ aéroport la n'o ye Sanakuru kɛnɛ k'u sɛnsɛn ka na n'u ye k'u ja don u yɛrɛ la k'a d'a kan k'a fɔ u yɛrɛ di faso ma u ye faso u y'a kunna wolo u ye faso u y'a kunna wolo u ye bɛɛ lajɛlen kunna wolo n'u ka cɛsiriw ani ka wulikajɔw olu ye o bilalen don bi yɛrɛ ntɛnɛn na nɛgɛ kanɲɛ 19 i k'a dɔn k'a fɔ basketikɛla musoman ninnu o kan ka kunbɛn an balimaw nin de kɛra sababu ye ka dan sigi Ballibugu Media ale ka dɔnkibaru la min lasera aw denkɛ n'a balimakɛ Hamidu Tarawele fɛ an b'aw fo a ka ɲamadali la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ